Sina katindi sabula ndiminendo. Ndiminendo kule. Musa nangi linga no Musa ene fakile bakile. Encore fakile bakile. Musa ne me do e kolla. Okera. Musa ki bolo foka na si sedu ba kono sigima. Okera. Fini kele madam. Ni kele ya muso ya. Ne be se ka mu fo Nicola. Intermuso imeni ga kola ani turala abebe ɲɔgɔn da fɛ o de kɛra ne tɛ ɲɛ intermuso nan tun b'a dɔn nin bɛ fura di ne ma don min na ko ne k'an ko comme il a dit muso bɛ cogo min na a bɛ comme solution t'a bolo solution kɔni t'a bolo dɛ parce que a jigi a ka espoir ye ne fila de donc n'an dun fɛnɛ y'a kɛ cogo dɔ la an bɛna bɔ a jigi kɔrɔ n b'i deli yɛrɛ de ka kuma lasi fɛ lasi ka se ka segin awɔ Pardon, mina mi fo comme précédemment. Désormais. o fene mai tu ni ngone tere muso de do awo ni ma don ngo désormais te fe ka yenga du kono wa mina mi fi asa amana fe teria no ni fe no ko kunta gen nte me mana mo ko teo te je na bi ya fama ni ma se pere na ne be tanga so tere muso shui jakle jana na le tay bi o be ne tay bi bo fo nyana ibo kire si ko de fo nyana o be do so na tu du ken me la mi fi kelema mogo ye ani mogo don o te kelen ne tanga so kelema tere muso ka me ko fe mi so ro ife ya na wa me mi fi na asa ni taro go BBC jara ka ni genga bo ka du kono nteri muso daga wuli che o ka ni genga bo ka du kono ye do maide donc o koro ba yira ko ni fura fefe ke ni fura shima na fanya ni ne kunya don ne kun te don ko ina kuma te ka fo me mo gore shuka don ko na kan ala mi ga ori kan Grumne. Fifi. Las. Te nya be position na bia mai ne mun be. Las. Ni ko mata ga ne re bolo da. Chogodi. Ni da ba libe ba. Ni entere muso mu ga ko fiye. Don. Jara muso. Jara muso ne a. Awo. Kunu ne re tara ngone be to bula ga so. Las jara le flega ni kumbe de ba ga bulonda la. Ka ne wulukulu gen iti miri jena te ko kuma fula. Jara ma mi foni ma. Kale muso fle chieni o chieni na ko ne de noru ne du manta da bo kama a muso duna ni kani ko ne ka deme ala ani kira ko so ne ba se ga deme ni islami ne a deme nori ne gon nyabe ni muna ibi boranna onyana inyuma boranna onyana soro ne nyabe jara muso la to muna te ka selu no ne ima problème akara so bu fogi ke suma muso yi don be muso nyuma mbani sa ka kla ka ta kitara sigi suma ni nya fo ne re kunte dalo o sira de ale yɛrɛ bila sira li sira de y'a to ne talen filɛ sigi problème no yo ala ne ɲuman problème no yo ni ɲuman bɔra la o ɲana me ala fo ka barika da las misiw yɛrɛ taara misiw taara o to nye téléphone fɛngɛ n ka cɛ ɲɛba ka vie la a ko fɛn fɛn na togo sugu dɔw la papier ko i m'a ya cɛ o dun gɛlɛyara dɛ togo di mais ne kun ye mun pati la cɛ las hali ka misi ko in to yen nɔ cogo di parce que misiw filɛ yɔrɔ min na sisan ko misiw pɛrɛnnen no furu kama ne ma da la nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ komi dɔnni fɛnɛ a bɛ cucutu la nɔfɛ mun nana da wela biro la tan jɔ mira boy i bɛ se k'a lajɛ parce que don min na yɛrɛ a bɔra ne ka biro kɔnɔ hali n'i y'a kuma togo i b'a dɔn ko mira ma cɛ e kɔ mais e yɛrɛ de b'a lajɛ sisan nɔ ni mɔgɔ min bɛ n'i ka tagabolo bɛ ta i b'i sigi i bɛ jateminɛ kɛ i b'a k'u tigi sinon misiw kɔni misiw ma pɛrɛn n bɛ sɔn ka dɔn yɛlɛma ɲɛmakɔrɔ ko la i b'a jateminɛ
yɛrɛ b'a lajɛ ni mɔgɔ min ka fɛn bɛ taa dɔrɔn i k'a ko teliya misigo kɔni parce que a taara nɔfɛ et puis a terimuso ci ma bon n y'a yira terimuso la n bɛ réfléchi ni n ka jo yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ɲɛ an bɛ kuma dɔ fɔ o ko la quoi mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila o ye tiɲɛ i b'i sigi k'i miiri baasi foyi t'a ne yɛrɛ bɛna tila ka se o bagare in ma parce que ne yɛrɛ mago bɛ conseil dɔw la ne yɛrɛ dabali banna diɲɛnatigɛ la quoi ne ta kɛra ne kɔ jenina ne ɲɛ jenina ne t'a dɔn ne bɛ fɛn fɛn bon komi i ɲuman bɔra la i b'i cogo dɔn a fila ka n'i sɔrɔ bilen ala sɔnna ma wuli i ka na i ka papier dɔ minɛ i bɛna saisi quoi cɛ i ko i mago bɛ na dɛ cɛ mago bɛ na dɛ i ka muso min ka ko tɛ yan n ka muso jɔn mira ninnu kɛ mira e b'a dɔn i ka mira in ta o terimuso de ye ne ka mɔgɔ ye cɛ ale bɛ ne dala diɲɛ don o cɛ ne ka kuma e fɛ mira ka ko la parce que ko ni mira kun jigi bɛ cɛ min kan ko in dabila da la quoi muso tɔgɔ in y'a yira k'a fɔ k'an ka pɛrɛn fo kama mira t'a dɔn a bɛ sanfɛ a bɛ duguma t'a dɔn ne fana ko k'an ka laɲini fana tun ye min ye so mun ma sabati yan parce que fɛtigi ale y'a dabiri dala cogo dɔ la an kalikale kun kan ka segin ka nin ma donc an ye plan fɛn kɛ plan ɲɛna donc ala y'a kɛ ça a été le cas donc i ka essayer ka juru magaya bolo dɔɔni quoi i na i bɔra ko de la kɛ quoi o tiɲɛ ka cɛ mais ni fana ma ja bolo n ka cɛ ni ma kɛ bi bamakɔ musomaninw na o tɛ nata dabila sinon a taara n nɔfɛ so a taara n sɔrɔ n bɛ tobili la ka kuma ka pire ka pa kɛ n ma se ka ci ka kala toutefois secrétaire in wele k'a fɔ n kana na mankan caya la o kɔfɛ tuguni a terimuso bila n ko mago bɛ e la terimuso mago bɛ réfléchi fɔlɔ ni mun bɔra la ko n b'a fɛ ɲɛna mais ne ko ten ne kɔni kɛlɛ banna ala k'i ka kɛlɛ ban mais bi musomaninw ne ma k'u la tɛ nata b'a la parce que problème t'a la de toute façon komi ni ko sigira kɛlɛ kelen kan i yɛrɛ k'a lajɛ parce que sisan kan ka sɔrɔ i pɛrɛn na pour que i bɛ se k'a bolo ni mariage ni fɛn bɛɛ kɛ o de b'an bɛɛ lafiya quoi i y'a faamu donc c'était ça i y'a fɔ cogo min na m'a kɛ ten maa m'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ d'accord i k'i jɛ i ka wele fo ka sortie ɲɛnamaw kɛ non a m'o kɛ i ka turi sa o de ka côté turi dɔn ouais ça c'est vrai donc la cɛ n kun na n'olu la on va essayer ka taa ok donc an bɛ ɲɔgɔn bolo Oui. Delenere ni misali bari de biya fama na ko ke tawta. Okay, ni misali bari de ni ta mina fatu ko na. Okay. Ni biya fama. Ya fama. Yere Cleveland na ni nga lixé pour ko kuma ke. Ma fama. Ala te mesa yere na ke madame Lassie.
Écoutez, Oh. allez, merci. Mania. Tout le même.